Araba me kalo klita ani saba samba flani muga ani woro DMS-TV channel musoni choni yatuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka don kibaru ni wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafoniba Mali ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ San ani wagati min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka banbaci wale maaw ɲinini k'u bɔ u ni na walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛn an ka lakana ka se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 11 san 2026 ni an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko kari tɛmɛnen mai kalo tile 10 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ko ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Gao région kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ma siraka de yɛrɛ kɔni localité la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gao ville nord est fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna ko opération min yɛrɛ kɔni kɛra ni yɛrɛ kofɔlen na kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale ma ko wa opération in kɔnɔna ni an ka Mali fintigilakaw ko ye dimijuguba yɛrɛ de kɔni banbaci wale ma la n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min mai kalo tile 6 tɛmɛnen san 2026 binkani wale kɛra ni ka ɲɛsin Bajangara région localité fila yɛrɛ kɔnɔna binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra banbaci wale maaw fɛ wa kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ juguyara kosɛbɛ fo ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bila dusuma kasi kɔnɔna o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement maaw ye olu ye ministriba fila yɛrɛ kɔni wuli délégation ye ni ka taa Bajangara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna walasa ka se ka taa jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin ni localité sigibaa maa fila ni yɛrɛ kɔni ma dekun sera minnu ma k'o daba banbaci wale ma ni ka ni attaque yɛrɛ kɔnɔna ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama wagati yɛrɛ kɔnɔna jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ jamana kunnafonidilaw la ka d'a kan olu yɛrɛ de kɔni kan ka kunnafoniyaw cari min bɛ na ni fara ɲɔgɔn kan hali ni basigi an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ni ka autoritéw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka ministre de la communication ye ni o ye Alamdu Akiliani yɛrɛ kɔni hali an ka Mali jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn ye tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa an ka jamana bɛ yɔrɔ min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɔda minnu yɛrɛ kɔni bɛ kunnafonidilaw la o yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ ka se ka o laseli kɛ maa nin yɛrɛ kɔni na ka sanga ni basigibaliya min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni basigibaliya min yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min n'o ko nin yɛrɛ kɔni kɛra siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la a bɛ kɔlɔlɔ dɔɔni yɛrɛ kɔni se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ min an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alasani Jalo ye tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 11 san 2026 ale ye ɲɔgɔn ye tɛmɛ ani an ka jamana farini ale ni burufeerelaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni sɔngɔ la an ka Mali jamana kɔnɔna na ni wagati ninnu kɔnɔna na min ye OCC ni o ye office central de stupéfiants ni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminafɛn donni kɛlɛli yɛrɛ de kɔnɔna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min OCC maaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko ye ka se ka o yɛrɛ kɔni lakana ɲɛnaminafɛn ninnu kɔlɔlɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko mai kalo tile 8 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye OCC maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ an ka rive gauche yɛrɛ kɔnɔna k'olu kɔni ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u y'u bolo da shisha caman ale n'u sera k'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni shisha feereko in yɛrɛ kɔni hukumu na ni yɛrɛ kɔni Burkina Faso gouvernement ma olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni dun ka fa u ka sabati jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ lamɔ u yɛrɛ fɛ yen nɔ u ka jamana kɔnɔdenw labɔ kosɛbɛ o de kɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'a labɔ ni ka taa di jamana wɛrɛw ma o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka gouvernement ma olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko bagan foyi yɛrɛ kɔni kana na labɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka taa n'a ye jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna ko wa décision yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ don ko fɔlen na fo ka taa fɔ ni décision kura yɛrɛ kɔni taara a ko ɲɛ kan ko min yɛrɛ kɔni ye bagan ye k'o tɛ bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na bilen.
États-Unis ale ni Iran bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali sa olu tɛ ka se ka bɛnkan sɔrɔ ka ni fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔnɔna ko mina yira la k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni Iran ale tun ye proposition dɔ yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis proposition min yɛrɛ kɔni bɛna na kɛ sababu ye ni ka dankari jamana fila ni ka kɛnɛ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale bɔra ni ka laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko Iran ye ni proposition min yɛrɛ kɔni kɛ k'ale tilala kalanni yɛrɛ kɔnɔna na ko proposition yɛrɛ kɔni ma diya ale ye k'ale tɛ jɛn ni proposition yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa caman faamu k'a fɔ ko jamana fila ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma ban fɔlɔ ne kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Min yɛrɛ kɔni ka Mali finitigi ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu cɛsirimɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni banbanci wale ma k'olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na wale min bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛn an ka lakana bɛ se ka sabati an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen bɛ kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué kɔnɔ a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko kari tɛmɛnen bɛ kalo tile 10 san 2026 kan ka Mali finitigilakaw ye sɛbɛn sɔrɔ opération dɔ yɛrɛ kɔnɔna Gao région kɔnɔna na communiqué in kɔnɔna na a yira la k'a fɔ kan ka Mali finitigilakaw ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni taara banbanci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni faga Amasraka secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gao ville yɛrɛ kɔni nord est yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna état-major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min y'an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye olu kɔni tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la Gao région kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la Gao région kɔnɔna na u taara bɔ banbanci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan Amasraka localité la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gao ville yɛrɛ kɔni nord est yan fanfɛla de la ko ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na u ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun dogolen yɛrɛ kɔni kun don kosɛbɛ banbanci wale maaw fɛ ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na banbanci wale maaw de kun bɛ yen nɔ ko kabini vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɔra ni kunnafoniya in kalama u y'o laseli kɛ an ka Mali finitigilakaw ma yamaruya sɔrɔla ka di vecteur aérien maaw ka farapo kɛ ni ka ɲɛsin ni banbanci wale jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni ma farapo min kɛra ni ka ɲɛsin banbanci wale jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni ma farapo in ɲɛna kosɛbɛ ka da k'a yira k'a fɔ ko farapo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bolimafɛn fo ka taa se a kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na ko matériel logistique minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'o kun ye banbanci wale maaw de ta ye ko cɛnni donna o matériel logistique in bɛɛ lajɛlen na ne yɛrɛ kɔni état-major général des armées communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakili sigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ k'alisa min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye k'u bɛ continuer opération fɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na état-major général des armées ka communiqué in kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma u ka cɛsirilen don u ka baara kɛ ko ɲuman na jamana lafasali baara la wa a bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ka sinsin a kan ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye k'alisa k'u bɛ continuer banbanci wale maaw nɔnɔ minɛli la f'u dogo yɔrɔ labanw yɛrɛ kɔnɔna na ko ni an ka Mali finitigilakaw ye k'u lafiya ni ko in na o b'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni banbanci wale maaw ye olu si latunani ka bɔ an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen de la wale min bɛ kɛ sababu ye ni an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛ ka lakana fɛnɛ bɛ se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min mɛ kalo tile 6 tɛmɛnen san 2026 binkani wale dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Bajangara région localité 2 yɛrɛ kɔnɔna binkani wale min kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ o binkani wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu ye délégation ba dɔ wuli ni ka taa Bajangara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna délégation min yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔlen don an ka Mali ministre d'État chargé de la réconciliation de la paix et de la cohésion sociale yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye général Ismaël Wage yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni kun bɛ délégation ɲɛma délégation min yɛrɛ kɔni taara pankuru yɛrɛ kɔni la ni ka taa n'a ye Bajangara région kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen mɛ kalo tile 11 san 2026 a ka gouvernement kan délégation kan tagalen yɛrɛ kɔni senfɛ Bajangara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Bajangara gouvernorat yɛrɛ kɔnɔna o cérémonie yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye an ka ministre d'État chargé de la paix de la cohésion et de la réconciliation ni o ye général Ismaël Wage yɛrɛ kɔni ye ale bɛ kuma an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ni ka autorités ale ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin Bajangara autorité maaw yɛrɛ kɔni ma ni wagati gɛlɛn in kɔnɔna na ɲɔ tɔni 25 malo tɔni 25 ale ni enveloppe dɔ ni CFA wari million 20 yɛrɛ kɔni bɛ o kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka nin gouvernement délégation o kɔntara ni nin dɛmɛ in de ni ka di Bajangara gouvernorat yɛrɛ kɔni ma walasa dekun sera maa minnu ma k'o dabɔ ni
binkani wale yɛrɛ kɔnɔna ka ni dɛmɛ yɛrɛ kɔn taga di u ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni wagati gɛlɛn nin kɔnɔna na cogo min. Hakilila jiginna mɛ kalo tile 6 tɛmɛnen san 2026 Kori ale ni Gomosogu village ni nin yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ kɔni bɛ ban ka cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ni village fila nin yɛrɛ kɔni ma banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni fɛ. Kabini ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ma bɔ ni ka bilan yɛrɛ kɔni fɔ ni attaque yɛrɛ kɔni o kɔni bɔra ni ka kɔnɔne ka yira k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ kɔni sara ko wa dɔw fɛnɛ joginna nka maa hakɛya min saralen ma hakɛya min yɛrɛ kɔni joginna o ma ɲɛfɔli kɛ o ko in na nka min yɛrɛ kɔni danna ambassade donsow yɛrɛ kɔni olu ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ ko maa minnu sara ni binkani wale in kɔnɔna na k'o ka ca ni maa 60 ye ko maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna kosɛbɛ. A kɔni yirala k'a fɔ ko ni binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra Bajangara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛli tile 3 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa ma bɔ ni ka kuma ni kun yɛrɛ kɔni kan o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bajangara sigibaa maaw yɛrɛ kɔni dusuma kasi kosɛbɛ ni k'u bila kuma misɛnnin yɛrɛ kɔni na. Fo wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Bajangara gouverneur yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka communiqué kɛ wale de kɔni fɛnɛ senfɛ maa caman yɛrɛ kɔni bɔra kunnafoniya in yɛrɛ kɔni kalama. An ka gouvernement in délégation min yɛrɛ kɔni wele délégation yɛrɛ kɔni kun taara fɛnɛ Bajangara gouverneurat yɛrɛ kɔni na ka délégation yɛrɛ kɔni to Bajangara gouverneurat yɛrɛ kɔni na ni yɛrɛ kɔni an ka ministre d'État chargé de la réconciliation ni o kɔni ye général Ismaël Wage ale bɛ kuma ka kumaw kɔnɔna na a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa o maa yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ ni tora ni binkani wale yɛrɛ kɔni na ko Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka solidarité ale n'u ka condoléance bɛ o maa ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko banbaci wale maaw ye ni binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin civil yɛrɛ kɔni ma ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dusuma kasi ni wagati in na. Général Ismaël Wage ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ attaque yɛrɛ kɔni dénoncé kosɛbɛ a yira k'a fɔ ko ni attaque yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'u ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni kɛ lafiya dɔrɔn kɔnɔna na k'u ma foyi yɛrɛ kɔni ɲini o kɔfɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités olu ka cɛsiri baara kun tɛ dɔwɛrɛ o de ni wale jugu min bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka dankari o yɛrɛ kɔni na Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ni binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ni dɔngɔnɔdugu fila yɛrɛ kɔni ma binkani wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni danna ambassade ɲɛmaa yɛrɛ kɔni hali bɛ bɔ ni ka kuma Yusu Toliba ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na a ka nin audio in kɔnɔna na ko n'i y'a ye banbaci wale jɛkulu jeune ka maaw yɛrɛ kɔni sera ni village fila nin yɛrɛ kɔni na ko dɔwɛrɛ tɛ k'a dabɔra autorité locale ninnu de la ka d'a kan ko autorité locale ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka population ninnu yɛrɛ kɔni ka lakana sabati banbaci wale ma ninnu ka wale jugu contrôle la ko autorités yɛrɛ kɔni bɛ ka donsow yɛrɛ kɔni wajibiya k'u kana na banbaci wale jɛkulu jeune ka maaw kɛlɛ ko nka o wagati kelen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu jeune maaw ye k'olu bɛ ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin village dɔw ma village minnu yɛrɛ kɔni banna ni ka don banbaci wale maaw ka bɛnkan sɛbɛnw kɔnɔna na min ye Noël Tosuge yɛrɛ kɔni ni ale ye danna ambassade yɛrɛ kɔni sous-chef dɔ ye ale ka kumaw kɔnɔna na ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maaw taara ni village fila minnu yɛrɛ kɔni attaqué ko dɔwɛrɛ tɛ ko village minnu yɛrɛ kɔni bɛ Bajangara région kɔnɔna na n'olu yɛrɛ kɔni sɔnna ka don banbaci wale maaw ka bɛnkan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko village man yɛrɛ de kɔni tun bɛ ka ni village fila ninnu accusé k'a fɔ k'u bɛ ka olu ka sigi gɛlɛya u bolo ko komi o village ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka o ko in yɛrɛ kɔni fɔ min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ma olu fɛnɛ décision ta ni kana binkani wale kɛ ka ɲɛsin Korikori ni Gomosogu village maaw yɛrɛ kɔni ma Noël Tosuge yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nka ko in yɛrɛ kɔni banna ko désormais ko dugu o dugu kɔni bɛ yen nɔ ko a ye bɛnkan yɛrɛ kɔni tɛmɛ an ni banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni ye donsow ye k'u fɛnɛ tɛ aw ka village yɛrɛ kɔni to yen nɔ bilen ka d'a kan ko dugu minnu yɛrɛ kɔni ye bɛnkan tɛmɛ u ni banbaci wale maaw ni ɲɔgɔn cɛ la o dugu min yɛrɛ de kɔni kun bɛ ka Korikori ni Gomosogu village maaw yɛrɛ kɔni accusé k'u bɛ ka olu ka sigi yɛrɛ kɔni gɛlɛya u bolo k'o de kɛra sababu ye ni banbaci wale ma nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin olu ma ko komi ko in yɛrɛ kɔni kɛra tan min fɛnɛ olu donsow ye dugu fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ dɔngɔnɔdugu la k'o dugu kɔni ye bɛnkan tɛmɛ ani banbaci wale jɛkulu jeune maaw ni ɲɔgɔn cɛ la k'olu fɛnɛ tɛ o dugu ninnu to yen nɔ Bajangara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min y'an ka ministre de la réconciliation ni o ye général Ismaël Wage yɛrɛ kɔni ale bɛ weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'an faralen ka to ɲɔgɔn kan an ka kɛ kɔnɔkulu kelen yɛrɛ kɔni ka sangani ni gɛlɛya in yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni an farala ɲɔgɔn kan ne bɛn kelenya muɲu ale ni cɛsiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni b'an kan an bɛ tɛmɛ gɛlɛya ninnu na wa an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye bɛn ye o yɛrɛ de kɔni bɛ sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni bɛ Bajangara région sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u ka nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye
Bajangara ale Mali dɔ yɛrɛ de kɔni ko ni ko kɛra ne ka ɲɛsin Bajangara ma a bɛ n'a fɔ ko kɛra ne ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ma. Tɛnɛn tɛmɛnen bɛ kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre de la communication ni o ye Alamdu Ag Ilen yɛrɛ kɔni ale an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye an ka maison de la presse yɛrɛ kɔni na. Ni ɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni kɛra an ka ministre de la communication ale ni an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la. Ɲɔgɔn ye kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min kɔnɔna na ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ɲɔgɔn cɛla la o ko kan. Ale ni ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ kɔni ni lahalaya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Jɔda min yɛrɛ kɔni bɛ an ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni na o ko la ka se ka hakilina falen yɛrɛ kɔni kɛ o ko in kɔnɔna na. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka jamana maaba caman kun bɛ ni o ye an ka haute autorité de la communication ɲɛmaa ye ale kun bɛ yen fo ka taa se maison de la presse ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na. Ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɛli daminɛna ni tasibila yɛrɛ de kɔni kɛli ye. Ni yɛrɛ kɔni Alamdu Ag Ilen yɛrɛ kɔni ale ye minute 1 yɛrɛ kɔni ta ni k'o kɛ tasibila ye ko ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ale ni finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni tora banbaci wale maaw ka binkani walew yɛrɛ kɔnɔna na wa a bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin an ka lafasali ministre kɔrɔ ma ni o ye Général d'armée Sadio Kamara ye. Ministre de la communication ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakilinaji kɛ an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ale ni a jɛɲɔgɔn AES jamana tɔw ye ni o ye Burkina Faso ani Niger yɛrɛ kɔni ye k'olu ye tagasira kura yɛrɛ de kɔni ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ sinsin a kan ko Mali jamana yɛrɛ de kɔni y'a sugandi k'a ka souveraineté o ka bonya diɲɛmɔgɔ fɛ a b'a jɛɲɔgɔnw caya ko Mali yɛrɛ de kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko fɛn yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana kɔnɔdenw ka intérêt ko yɛrɛ kɔni na k'a b'o fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lafasa kosɛbɛ. Alamdu Ag Ilen ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Mali dun ye o décision min yɛrɛ kɔni ta ni ye o décision sugu yɛrɛ kɔni ta wajibi yɛrɛ de kɔni don i bɛ na ni yɛlɛma dɔw yɛrɛ kɔni ye o yɛlɛma ninnu yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni i ka dugu jukɔrɔ nafolow ye i ka se ka olu yɛrɛ kɔni maîtriser kosɛbɛ wa jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sɔrɔfɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu kan ka tila tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni ye nin choix sugu nin yɛrɛ kɔni kɛ a ka kan i ka nin wale nin yɛrɛ de kɔni fɛnɛ kɛ ka ko in tɔ dafa. Alamdu Ag Ilen ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni bɛ kunnafonidi ko yɛrɛ kɔni na diɲɛ kɔnɔna na ko ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni jamana kunnafonidilaw jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ olu la jamana ka basigi fara ɲɔgɔn kan ale ni kelenya yɛrɛ kɔni na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na a bɛ hakilisigi kuma fɔ an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni k'olu ka laɲini yɛrɛ de kɔni sanga ani wagati u ka to ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni an ka jamana kunnafonidila maaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko état yɛrɛ kɔni wililen don wa a bɛ hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko état yɛrɛ kɔni bɛ si a ɲɛ la jamana kɔnɔdenw nɔfɛ wa a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka basigi yɛrɛ kɔni don an ka jamana sugu kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanniko ministre ni o ye Musa Alassane Jalo ye ale ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya tɛnɛndon mai kalo tile 11 san 2026 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ani an ka Mali jamana fariniw ale ni buru feerelaw yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛla la ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna feere ni sanniko ministre ni farini feerela ni buru feerelaw yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛla an ka Mali jamana kɔnɔ la ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni k'u kɛ kun de ye walasa ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka disposition ta min yɛrɛ kɔni ye jamana ka fariniko yɛrɛ kɔni ye o ka don wa buru yɛrɛ kɔni tɛ dilan matière minnu yɛrɛ kɔni kɔ ka fɛɛrɛ latigɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanga ani wagati ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali feere ni sanniko ministre ni maa ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka lettre de cadrage yɛrɛ kɔni axe 3nan yɛrɛ kɔni na ni a yirala k'a fɔ o axe 3nan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni gouvernement membre k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni mago bɛ se fɛn min ma ale n'u ka laɲiniw yɛrɛ kɔni bɛ ka o laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati u ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na feere ni sanniko ministre ale ni maa yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛɛ n'a ka k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye buru ale ni farini yɛrɛ kɔni sɔngɔ ye k'olu yɛrɛ kɔni tɛ falen k'a bɛɛ lajɛlen bɛ to a nɔ la o décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw halisa olu ka se ka continuer ka buru san jamana in kɔnɔna na ne yɛrɛ kɔni Musa Alassane Jalo ale ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma fɔ maa ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement maaw ye k'u cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ko produit de première nécessité yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ olu ka sɔrɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la sanga ani wagati walasa min yɛrɛ kɔni ye dilanniw ye o bɛ se ka kɛ cogo min jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ka dun ka fa ka se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na
Min ye OCC ni Office Central des Stupéfiants ni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min OCC cɛdenw olu kɔni cɛsirilen sanga ani wagati ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn o kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la sanga ani wagati Manu ye opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se an Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kisi ɲɛnaminimafɛnw kɔlɔlɔ ma n'o tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔ min ye an ka Office Central des Stupéfiants maaw ye olu ye laseli kɛ u ka bɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko mai kalo tile 8 tɛmɛnen san 2026 k'olu y'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan ni nin ma kofɔlen si bɛ san 20 de la ko ɲan'u ka u bolo da nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ polisiw yɛrɛ kɔni kun ye opération dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna yɛrɛ kɔni na OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na olu ka maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ patrouille yɛrɛ de kɔni na ko k'u to patrouille yɛrɛ kɔni na u taara u bolo da shisha 26 emballage carton 39 shisha kala paquet 32 ale ni arôme 3 ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ olu bolo la ni fɛnba in yɛrɛ de kɔni kan maa dɔ yɛrɛ kɔni bolo k'olu bolo da ni maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni kan maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka minɛli yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ la walasa min yɛrɛ kɔni shisha o kana na feere kuma tɛ ka consommer an ka Mali jamana kɔnɔdenw fɛ ka da k'a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni shisha k'ale bɛ se ka kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni se jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako ma o yɛrɛ de kɔni na ni fɛn kofɔlen feerelen ni a mini yɛrɛ kɔni interdit don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na nka ko n'a ta halisa dɔw bɛ ka continuer ni ka shisha yɛrɛ kɔni feere ale ni k'a min jamana in kɔnɔna na o de la sanga ani wagati OCC cɛdenw bɛ to ka opération kɛ walasa dangakari ni wale yɛrɛ kɔni na OCC maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la u ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'alisa k'u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni senfɛ walasa olu bolo da ni shisha ni a minɛn minnu kan a bɔra yɔrɔ min ale ni a kun na taa yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka o don ale n'a sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔni ye réseau ye ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka réseau in yɛrɛ kɔni cɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bolo dara maa min yɛrɛ kɔni kan ni ko hukumu yɛrɛ kɔni na k'ale kɔni bɛ an ka Mali kiiritigɛlamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka bolo de kan ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakili jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ka ni na carili ne ka hakilinaw di hakilila jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma